dale dala ala y'o de fɔ a ko ne ye Musa sɔn Tawurata la fakhtulifa fihi sɔsɔli kɛra o fana na fɔnkɔɲɔgɔnyɔ kɛra o la o u ko ko tiɲɛ tɛ walawla kalimatun sabaqat min rabbika kumakan dɔ de tɛmɛna ala ɲɛ e man bolo n'o ye min mun y'u tɔɲɔlikɛla ye hatta hin min mun y'u tɔɲɔlikɛla ye hatta hin ko n'o kun tɛ n b'u bɛɛ ta tiɲɛ lakudiya bɛ na n kiiri tigɛ tiɲɛtigi ni nkalontigi cɛ o kiiri tɛ dɔwɛrɛ ye halaki ko ala k'an kisi naam nkalontigɛla minnu filɛ nin ye wa innahum i k'a dɔn mɔgɔ ninnu jɔnni ko don nkalontigɛlaw minnu ma da Musa ka kitabu la lafi shakin u bɛ sigara minnu kitabu in na muribun u bɛ sigasiga la rayibu ye sigasiga de an dalen tɛ nin ko in na wa inna kullan wa i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen ma ye zayidu ye annahum ne ala bɛna dafali kɛ Muhammadu ma u ye u ka baaraw la i k'a dɔn ala u bɛ baara o baara kɛ khabirun ala b'a kalama mana ala y'o de f'u ye sa a ko wa innahum lafi shakin anam wa in kullan i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen n ka dafɛn bɛɛ lajɛlen lamma layufawnahum rabbuka o de do layuwa fiyannahum rabbuka imma bina dafali kɛ nin kelen kelen bɛɛ ye a amalahum ka baara kɛlenw na ɲuman ni juguman na innahu i k'a dɔn ala bima ya'maluna o do wa u bɛ ka baara o baara kɛ khabirun ala b'a bɛɛ kalama ala b'u ka baara bɛɛ kalama naam fastaqim Muhammadu e k'i tilen i n'a fɔ i yamarula cogo min na ani mɔgɔ o mɔgɔ n'o tubira ka fari i kan a kana dansago ala ka daw na i k'a dɔn ala aw bi baara o baara kɛ basirun ala ɲɛ b'a la hadisaw bɛna nin aya in kan ko depuis nin aya in jiginna alakira kan sallallahu alaihi wasallam sahaba dɔ ko ten ko kira kɛra ale ɲɛna cogo dɔ la aya in jiginnen ko fo ka taa kira tunu ale la ko ale ma kira yɛlɛtɔ ye k'a ɲi bɔ kɛnɛ kan nin aya in jiginnen fastaqim Muhammadu i tile i n'a fɔ ne ala y'a f'u ye cogo min na i tile ani maa o maa tubira ka fari kan a f'u ye ko ne ala ko k'u k'u tile i y'a ye mɛ nin bɛɛ kɛra ziiri ye kuranɛ kɔnɔ nin aya in kɔfɛ sahabakɛ ko a ma kira ɲi ye kɛnɛ kan tuguni mɛ ala m'a fɔ a kana yɛlɛ mɛ kira yɛrɛ de siranna ala k'a gɛlɛya ne kira yɛrɛ ma Muhammadu i tile mɔgɔ minnu tubira ka fari kan a f'u k'u tile kira ti jɔrɔ a yɛrɛ ta la dɛ kira b'a dɔn ale bɛ se sabu ala y'a dati mɛ est ce que ale mandenw bɛna tile wa kuma bi yan de mɛ a b'a dɔn ala ni amuru mɔdɛli ala bolo gɛlɛya da de don ala t'a to yen fiyewu fo a k'a ɲininkali kɛ o de la n bɛ nin fɔ siɲɛ caman muso filatigiw ye muso filatigiw olu de ka nɔgɔn a la quoi sinon tilenya ye i ni jɛɲɔgɔn bɛɛ de ye fo ka taa se sali ma minnu bɛ muso fila ta setanɛ se ka di u la k'u ka ɲuman tiɲɛ yɔrɔnin kelen k'a bɛɛ don bɔgɔ la ni dɔ tɔɲɔli ye ni dɔ sago kɛli ye kojuguba de don a man ɲi n'i ye muso fila ta i bɛ se k'a ta fɔ naani kuranɛ y'o fɔ mɛ ko fɔ a ka sɔrɔ i dalen b'i yɛrɛ la danaya laadiriya sira kan laadiriya in ti dɔwɛrɛ ye kana dɔ tɔɲɔ mɛ n bɛ nin fɛ ka tɛmɛ nin kan o ye dusukun ka ko de ye o tɛ sɛbɛn te na mɛ mɔgɔ yɛrɛ bɛ fɛn min fɛ i bɛ se k'a yira fɔ mɔgɔw b'a ye a t'a fɛ k'a sɔrɔ a b'a fɛ mɔgɔ bɛ se k'o kɛ o bɔn mɛ anw mana ban min na nasɔngɔ t'i di muso mɔgɔ bɛ fɛn o fɛn na hali n'o se b'an y'an t'a kɛ o
o bɛ to ɲani ni ɲɛgan na e bolo ko e bɛ ka ala ko kɛ mais ala diminen don e kɔrɔ garisɛgɛ bɛ ka nagasi fɛn bɛɛ bɛ kɛ foyi tɛ ka ɲɛnabɔ i tɛ ka k'i sago foyi sɔrɔ parce que ala ka jɔn dɔ tɔɲɔlen b'i bolo ne bɛ nin fɔ an ka jɛɲɔgɔnw ye tuma bɛɛ u k'u janto nin na ala ka jɔn dɔ tɔɲɔli a bɛ garisɛgɛ tiɲɛ a b'i yɔrɔ janya ala la a b'i ka diɲɛlatigɛ tiɲɛ n'o tiɲɛna ka ban ɲɛ cogo si tɛ lahara la tuguni tuma na fo a k'a janto parce que olu de ye fitininw ye olu de tɔɲɔn ka di e de y'a furu a b'e bolo i ka mara la ni banna na ale yɛrɛ b'a ye n ye kɔnɔya joli kɛ nin ye cɛ si mago tɛ n na bilen n bɛ taa mini o la i mana fɛn o fɛn k'a la a b'a sabali a tɔɲɔlen b'a sigi kara na se ka to a denninw kɔrɔ bon mais ala ɲɛ b'a la min bɛ ka kɛ a ka janto nin yɔrɔ ninnu na dɛ o tuma na ala de ye nin fɔ kira ma ko muhamadu i tilen fastaqim i tilen dɛ kɛma umirta i n'a fɔ i yamaru la cogo min na o kɔrɔ ye i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na e dama tɛ dɛ wa man taaba ma'aka ani maa o maa sɔnna ka tuubi ka tugu e la a f'u ye ko ne ala k'u k'u tilen wala tatgaw a kana dan sago jabɔr a kana dan sago a kana dan sago innahu bima ta'maluna basir a bɛ ka fɛn o fɛn kɛ kɛnɛ ka dibi la ne ala ɲɛ b'a la a kana dan sago nin aya ye nin ma nɔgɔn dɛ nin ma nɔgɔn nin de filila pewu a ye seli dɔrɔn a ye seli a ye n'an ka si ka seli misiri welela an ka taa mais mɔgɔw tɔɲɔlen don mɔgɔw ɲɛ gannen don dekun bɛ mɔgɔw kan mais foyi t'i fɔ silamɛw ye a ye seli sunkalo sera an bɛɛ sunnen don nin y'a ɲɛ ye la hasha wa kɛla hasha wa kɛla tuma na nin aya in de ye kira dekun kosɛbɛ aya caman bɛ yen minnu ye kira dekun ayaw bɛ yen kira si jɛra de shayyabat ni hudu wa akhawatu ayiwa o de don y'a ye walahi ko kira kira si jɛra o y'a ɲini a ko mori a ko hudu sura ye si jɛ an filɛ sura yɛrɛ min na dɛ kira ko k'a ye si jɛ ni hudu ye kira si jɛ hudu kan ka anw girin y'a ye o tuma na mais mun b'a si jɛ hami jɛ nin ye a man d'o ye n'o tɛ ale yɛrɛ kira ko tɛ hami a man d'o ye ni man d'o yɛrɛ nana ale nana ni fɛn o fɛn ye k'a bɛɛ bila fɔ min b'i ye a ye seli a ye taama kan muso tɔɲɔlen b'i bolo so kɔnɔ ye sow dabalijugukɛla hasidi min ko maa ti don dala ka se to n ye o bɛɛ bɛ misiri kɔnɔ lahara karamɔgɔw minɛ cogo bɛ juguya ala fɛ dɛ wallahi parce que olu de bɛ nin bɛɛ garanti n y'a fɔ mɔgɔw ma sɔn wa ma ala rasulilal balagh nka n ye n da kan ka tila ka mɔgɔw namara ka fɛn dɔ yiri u la min ye nkalon ye n ka diɲɛ sɔrɔ kama ka tila ka sa o kɛ baara ye dɛ ala k'an dɛmɛ o tuma na ala ko yan fastaqim kama umirta wa man taaba ma'aka muhamadu i tile komi ne ala y'a fɔ cogo min mɔgɔ minnu fana n'aw dara ala la ka tugu kira kɔ a yɛrɛ k'a tile wala tatgaw a kana dan sago a kana mɔgɔ to a kana dan sago ni i kana dan sago e yɛrɛ bɛ se k'a tila i yɛrɛ ye fɛn bɛɛ la hali taamatɔ kana dan sago hali filɛli la kana dan sago hali dumuni na kana dan sago hali finiko la kana dan sago la tatgaw a kana dan sago mais tuguyanu ya o ye de alal ghayri mais a bɛ fɛn bɛɛ ta siyaqul aya bɛ fɛn bɛɛ ta a bɛ fɛn bɛɛ ta an la tatgaw fil mizan wa aqimul qista bil adl bil qist wa aqimul wazna bil qist aywa wala tukhsiru al mizan mana fɛn caman b'a la dɛ ala k'an za bɛɛ kɔrɔ naam a ko aw bɛ fɛn o fɛn kɛ ne ala ɲɛ b'a bɛɛ la aw bɛ fɛn o fɛn kɛ ne ala ɲɛ b'a bɛɛ la naam
ولا تركنوا أكنا ميلي أبدا إلى الذين كتا مغما ظلموا منو يتنوليك فتمسكم النار نو كرا تسمى باجني غفروكا ما لكم من دون الله فويتاو بولو على كوفي من أولياء نيمغلا ثم سيكي لا تنصرون أتي دمي ما شيت سيكا دمي كدو أني نيانغا تاتي يا أكو تقولي ولا تركنوا إلى الذين ظلموا أها أما فولا تظلموا ده ولا تركنوا إلى الذين ظلموا نعم مؤمنون كرا تونيوني كلا ويا أيربو دون نعم أكنو كانوا فيو أكنا تما كتولا فيو aha ka fo ningara warbatigi aya kunsigi mo de kuna ere ka miri ko hali ere kunga kete la kanu miri de ay ika duruni min bi bolo yi wasano yi Allahu akbar wa fana mo tonyona abi fo mo ma bi wal muso tige abi wal nafulu détourner wal ma mo jugu do dabali jugu kala do o ka ke etri ko ika dala na jenna yoro ere bi jeni Allahu akbar aha ha aha mɔgɔ faralen bɛ mɔgɔ de kan n'i ye min kanu dɛ mana a b'a janto nin na ka urukunu c'est-à-dire tɔɲɔnikɛla kanuni dɔrɔn i fɛ o yɛrɛ b'e kɛ tɔɲɔnikɛla ye ala y'o de fɔ ko a kana tɔɲɔnikɛlaw kanu ka miiri ka t'u ma n'u kanuni ye nege sira kan walima u ka baara in ji sira kan ko n'o kɛra tasuma b'a yɛrɛ fatamassakumu naaru n'o kɛra tasuma b'a yɛrɛ jeni na wa ala kɔfɛ dɛmɛbaa si tɛ aw la wa a ti dɛmɛ dɛ ni balawu kɔni nana maa si tɛ se ka don a ni ala ka ɲanga t'a cɛ na wa aqimi salata muhamadu i ka seli jɔ tarafayi nahari tile nungun fila la wa ni sangani dɔ su kɔnɔna na i k'a dɔn ɲumankɛ o bi jurumu misɛnninw ɲɔni ka bɔ yen o min filɛ nin ye nin ye wajulu ye lezakirina taasibaw ye mɔgɔ minnu bɛ miiri ka taasi nin y'olu ka wajulu ye kumana nin sɔlawaatu ninnu na yuzhibna sayyi'ata ayiwa yuzhibna sayyi'ati a ko az-zunubu as-sagha'ir ayiwa nukaffiru ankum ayiwa a y'o de fɔ kira ye nin de fɔ ko ale mand'o bɛɛ la seli bi jurumu min yafa ko sɔghairu don nin nana nin jiginna mɔgɔ de la nazalat fi man qabbala ajnabiya fa akhbarahu sallallahu alaihi wasallam fa qala alayya hadha fa qala li jami'i ummati kullihi rawahu shaykhain ya isa mana seli bi jurumu min yafa ko jurumu misɛnninw de don mais ala ko cogo di a ko wa aqimi salata muhammadu seli jɔ tarafayi nahara tile nahari tile nungu fila la nungu fila ye jumɛn ye sɔgɔmada fɛ o ye tile nungun ye o tumana tile bin dɔ wula fɛ o y'a nungun ye ko subuhu sɔgɔmada seli o ye tɔrɔfu kelen ye lazara ni fitiri a tɔgɔ di seli fana ni fitiri seli fana ni lazara o ye tɔrɔfu kelen ye seli fana ani lazara fajiri selilen o ye tile nungun dɔ ye tile nungun dɔ ye o ye seli fana ni lazara ye wa zulufa ani waatini dɔ mina leeli su kɔnɔ ko o ye lazara fitiri ni safo ye innal hasanata ɲumanw i n'a fɔ seli n'a ɲɔgɔnna yuzhibuna sayyi'ati o do wa o bi walejuguw ɲɔni o bi jurumu misɛnninw ɲɔni ka bɔ jurumukɛla kan naam nin min fɔlen filɛ nin ye zikira nin ye wajulu ye lezakirina mɔgɔ bɛɛ ye ni maa min bɛ fɛ k'a yɛrɛ waju naam muhamadu sabali i k'a dɔn ala ala ti ɲɛnikɛla ka sara tiɲɛ
o kumana wasbir o fɔra kira ma yan o kumana mun de ko don ala aza qawmika i ka mɔgɔw bɛ ka tɔɔrɔ min s'i ma sabali o kan o kana i bali ka seli dɛ i ka seli kɛ fa inna allaha la yudi'u ajra al-muhsinina ala ti ɲanikɛla sara tiɲɛ abada maa o maa kɛra ɲanikɛla ye ala t'i sara tiɲɛ naam